Baramuso ka grillade polaman bɛ yen, wa forokolama fana bɛ yen. Wa nafa kelen min bɛ grillade en pâte la, aw b'o kelen sɔrɔ grillade en poudre la, k'aw ka sogo, jɛgɛ o ni nɛgɛmafɛn wɛrɛw mariner ka sɔrɔ aw ma musaka caman bɔ. Nko tobiliko la nɔgɔya fura, o bɛ Baramuso kelen pe de bolo. Alhamdulillahi rabbil alamin, suma alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, an bɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba bi wulada in na, nin wulada kunnandi in na. O la, an kun famana fɛn min ma bi, ni Ala sɔnna ma, diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ na an ye bi. O kunna, Sɛki Amadu Banugo Amadu Sigonga ani Malefinya tana, a kun famana ka bɔ kosɛbɛ ka kuma jiri kan. Ale bɛ fɛn min dɔn, o de ye jiri ye. Jiri adamadenya dilanna, jiri adamadenya ɲana, jiri adamadenya sinsinbere. O kunna, Sɛki Amadu Banugo Amadu, Ala ye o dɔnni de kalifa a ma. O kunna, bi wulada in na, a bɔra, a bɛna kuma an ye bi yiri kan, ni Ala sɔnna ma. Yiri yɛrɛ ye mun ye? A bɛ mago jumɛn, a b'o dilan? O kunna, ni Ala sɔnna ma, a bɛna o de ɲɛfɔ an ye bi wulada in na. O kunna, an ni belebele in bɛ ɲɔgɔn bolo. Inshallahu taala, an bɛna kuma segin a ma, bonya ani karama o min bɛ a bolo ka ɲɛsin jiri ma, fura min ni o bɛ a bolo, ni Ala sɔnna jiri la, inshallah, a bɛna o ɲɛfɔ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ye, ni Ala subhanahu wa taala ka diɲɛ. Bɛɛ k'i tuloma da, an ka abonné bɛɛ lajɛlen k'i abonné, TikTok mɔgɔw ka taa se YouTube ma, fo ka taa se Facebook mɔgɔw ma, bɛɛ lajɛlen k'i abonné an ka page ninnu na. N'o ye a tɔgɔ bɛ de, n'o ye a tɔgɔ bɛ an ka pagew bɛɛ lajɛlen ka i abonné an ka pagew la, n'o ye Banugo Media ye, ka taa se Kibaru Bugufiyɛ ma, fo ka taa se Tɔyifatulayi Media ma, ani groupe Sɛki Amadu kanubaw bɛɛ lajɛlen k'i abonné an ka page ninnu na. Ni Ala sɔnna, an ka fayidaw, i bɛ olu sɔrɔ ka olu filɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na, inshallah taala. O kunna, an b'a fɔ an ka kuduwa ma ko falyatafadal mashkura mu'azzaza. Bon, nin jiri min filɛ, a bɛ Inshallah. fɔ nin de ma balanbala. Inshallah. Nin de ye balanbala ye. Dɔw b'a fɔ njɛmɛ. Balanbala. N'i ye nin delen ye sisan dɔrɔn, o b'a sɔrɔ a kisɛ bɛ kɛ jɛmani caman de ye. O b'a sɔrɔ sa kamifa bɔra, wɔlɔfan bɔra, o ye samiyɛ donlen ye. Sike kamifa ni wɔlɔfan. N'i ye nin jɛlen ye, kana maa ɲininka dɛ. Ayiwa. A fɔ wɔlɔfan ni kamifa de bɛ tu kɔrɔ sisan. Siga t'a rɔ. N'o ye kungo kɔnɔ kami ni wɔlɔfan ye. Siga t'a la. Bon, nin jiri in yɛrɛ, gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, paw a bɛ dilan nin de la. Hayi, balanbala. Ha, nafolo paw bɛ dilan nin na. N'a baara la, n'i tora ka mugu in kɛ taro ye k'i wusu n'a ye, ayi, hɛrɛ garisɛgɛ b'i yɔrɔ ɲini komi dikisɛw bɛ gonga yɔrɔ ɲini cogo min. Allahu akbar, ayiwa. Hadamaden bɛ ten de. Nin nin jiri in, n'a denna, a bi jɛ pa. N'a jɛra, hali a bulu t'i ye bilen. Tiɲɛ, siga t'o rɔ. O b'a sɔrɔ kamifa bɛ tu kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ. Bari kami mana nin kisɛ kunu, wali wɔlɔ mana nin kisɛ dun, a bɛ fan sɔrɔ. O ye Ala yɛrɛ ka dacogo di. Allahu akbar. Tuma a bi fɔ ne ma balanbala. Balanbala. O ye kelen ye. Balanbala min filɛ nin ye, musow ka denkɛ fura, a fana bi dilan nin de la. Hey. Aha. Ayiwa. N tɛ ka den sɔrɔ, n tɛ ka den sɔrɔ. E ma se nin mɔ yaw. Ɔ, nka ale ti tigɛ ten k'a kɛ. Ɔ, kɔrɔ b'a la n'a bɛ dilan n'o ye. Ayiwa, kan b'a la. O ye n balanbala ye. Balanbala don. Nin ye kɔsɔ ye. Kɔsɔ. Sɔ ye fila de ye. Sɔ min bɛ kɛ ji rɔ, a bɛ fɔ ne ma ko kɔsɔ. Kɔsɔ. Ni kɔsɔ min filɛ, maa dɔ bɛ yen, n'a ye sugunɛ kɛ sisan, yanni dɔɔni dɔɔni, sugunɛ bɛ gan a la tugun. O bɛ kɛ. A ka jugu dɛ. A ka jugu. A bɛ kɛ maakɔrɔba la, a bɛ taa sigi ɲɛgɛn na ka sugunɛ kɛ ka dɛsɛ. Ayiwa mɛ n'a bɔra ka taa jɔ, sugunɛ nege bɛ gan a la. Ayiwa, siga t'a la. I b'a ye sugunɛ kuru bi ja a kan na. Siga t'o la. Ni ani mangoro bulu, n'olu farala ɲɔgɔn kan, n'i y'a tobi ka to k'a min, o t'o bannen ye wa? Pewu, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aya, nin ye ngɔlɔbɛ ye. Nin He, a kana ɲinɛ ngɔlɔbɛ kɔ. Ngɔlɔbɛ. Kɔnɔrɔbana fan o fan n'a b'i la, n'i nɔrɔla ngɔlɔbɛ bulu la, Ala b'a ta k'a bɔ i la pewu, wa dumuni b'i diya i da. Siga t'a la. Pali yɛrɛ mana k'a ye, o ye o fura da don. Siga t'a la. Kɔnɔrɔbanaw Ayiwa kelen, bulu bilenni min filɛ a kuncɛ ma, mɛ a kelen tɛ se k'o kɛ fo bakɔrɔnbegu ta ka fara o kan, ani nɛrɛ ani sana bulu bilenni. N'u farala ɲɔgɔn kan, haya de bɛ o la, o bɛ bɔ natɔ in na k'a la. N'a baarala, n'i tora k'i ko k'a wusu, yala sugurɔ tigɛfara, tigɛfara min bɛ kɛ sugufiyɛ la, Sugufiyɛ la. n'i mago bɛ jamaba la, n'o tigɛfara n'o farala a kan, ani jafakolo, ani filenkaba, a bɛ baara n'o ye. N'a bura, n'i tora k'a kɛ tarɔ k'i wusu n'a ye, Ayi, e m'a fɔ jama u bɛ ara ta i ka butigi da la yen. Allahu akbar. Ɛ, maaw, yiri ka di sa. Siga t'a rɔ. Nin de ye sunsunfin ye, n'a bɛ fɔ sunsunfin min ladɔn bɛ maa kɛ wɛrɛtigi ye. Sunsunfin. A ladɔn, n'i y'a ladɔn baara, Aya. a bɛ maa kɛ wɛrɛtigi. Siga t'a la. N'i ka wɛrɛ misi ka dɔgɔ, Aya. e ka nin baara ba nin, Hey. sanni i k'a kɛ misi filanin biri ye, n'i ye nin baara sunsunfin ladɔn, Kosɛbɛ. o ye i ka wɛrɛ ɲalen ye. I ɲɔgɔn wɛrɛtigi ti y'a ka kafo bɛɛ. Allahu akbar. Kelen jiri a buluw bɛɛ la, min ka di a bɛɛ ye, Aya. cɛŋanaw ka daga bi don n'o de ye. Siga tɛ n na. Minnu bɛ kɛ birow kɔnɔ, ɛ, e bɛ biro kɔnɔ, Aya. ko u y'a kɛ na kalo dama, u b'i wuli ka bɔ i ka fauteuil kɔnɔ. Tiɲɛ. Ɛ, e ko e y'a ɲɛɲini. Ayi, ma ɲɛɲini. I bɛ cɛw sigiyɔrɔ la, n'i m'a ɲɛɲini, u b'i wuli ka bɔ Walahi, i bɛ yen. wuli. Donc a baara de bɛ kɛ nin de la. Ayiwa. Ni nin daga donna, n'i y'i ko n'a ye, o y'i kɛlen ye cɛ kuma ye. I b'i sigi u kan, n'u ye ko o ko labɛn, n'i nana, a bɛ bila. Aya. Sunsunfin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah. Ne bɛ na. Aya. Voilà. Nin de ye dabadaga kumaba ye. Dabada kumaba. Muso lasiri cɛw bɛ min? Esiki. Nin de ye olu ka fɛn bɛɛ ye. Ayiwa. U bɛ to ka min tobi k'u ko n'a ye, kurukunda mugu muguli ani senkɔw fununi k'a ji min, nin de ye o ye. Dabada kumaba. N'i y'o kɛ ka ban, a banna pewu. N ko maaw de tigɛ mɛ yiri la. Walahi. Don o don, papiye b'u kamankɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la. Ayiwa. Ai, an n'a a bɛ segin ni mɔ yan. Siga t'a rɔ. Nin de ye o ye, nin de ka di o la fɛn bɛɛ ye. Tiɲɛ. N'o den wolola, hali bana t'o minɛ. Ayiwa. La ilaha illallah. Nin ye denw ka fura filanan ye. A bɛ fɔ nin ma ko njɛmɛ, dɔw ko gbeke. Njɛmɛ. Dɔw ko gbeke. Gbeke. Ni nin karila, a bulu Ayiwa. kologɔ kana da juguya ma, a ka kɛ den tagaju ye. Tiɲɛ. Ni nin a wɔra, a k'a tobi k'a min. Han. E, a ma ban. Pewu. A b'a ɲiw bɔ fila fila, a tɛ foyi Allahu tiɲɛ a ye. akbar. La ilaha illallah. Adamaden ye fasɔn ye. La ilaha Waati dɔ bi se, adamaden dɔw ka sɔrɔ bɛ sɛmɛɲɛji rɔ, adamaden dɔw ka sɔrɔ bɛ tilema rɔ. Ni sɛmɛɲɛji binna tan, maa dɔ bɛ yen, o gɛrɛsɛgɛ de bi ɲaga. Nka maa dɔ bɛ yen, ni sɛmɛɲɛ binna ka ban, o gɛrɛsɛgɛ bi datugu, a bɛ kɛ moyen de ye. Yiri nɔri kuma ye, nin ye dɔw de gɛrɛsɛgɛ wuli kuma ye tan. O tuma, o tigiw ka haya n'a dɛbɛli Ayiwa. na, n k'o dɔ yira i la dɛ. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah. Ɲɛ bɛ nin na. Eh, ɲɛ bɛ n na. Nsaban feere. Nsaban feere don dɛ. Karamɔgɔkɛ, Ah. maa minnu gɛrɛsɛgɛ bɛ sɛmiyɛji fɛ, na n k'o da k'o d'i ma. Dɔw ye filaden ye, kininanfa ye, awa, don naani ye. Ayiwa. Ɲumananfa ye don saba ye. Kininanfa bi daminɛ don min ma, na n k'o da k'o d'i ma. Ayiwa. Kini bɛ daminɛ ntɛnɛn don. Tiɲɛ. Tarata, araba, alamisa. Ayiwa. Ɲuman bɛ daminɛ alamisa. A tɔgɔ di, a bɛ daminɛ araba ka taa kunfori, a tɔgɔ di, juma. Juma, samedi, dimanche. Ayiwa. O tuma, o de ye ɲumananfa ye. Ɲumananfa. Ni maa min y'a lajɛ, ɲumananfa denw, Tiɲɛ. ni o tigiw ye nin bɔ sisan nin lɛri in na, Ayiwa. k'a bɔ nin lɛri la, i bɛ to k'i ko n'a ye. Tiɲɛ. I ɲɛ bɛ nin na cogo min, a gɛrɛsɛgɛ bi kɛ fɛlɛ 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 fɛlɛ, a tɛ nɔgɔ bilen. Allahu akbar. La ilaha illallah, La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ilaha illallah. Nin bi seere toro ye wa? Nin don dɛ. Nin don. Seere toro don, a ɲaami bɛ yiri min bulu la, a bɛ f'o ma ko baru. Barubulu, a b'o de rɔ. Seere toro de filɛ, jiri min bi den a sun la ka bɔ a kolo la fa gili, o de ye nin ye. Siga t'a rɔ. Maa caman ka jiri bɛ nin na dɔgɔkun tile 7, seere toro baro. Ayiwa. Turujɛ b'a la, dugalen b'a la, balanzan b'a la, Ayiwa. sana b'a la, nɛrɛ b'a la, sunsun b'a la, dɔgɔkun tile 7 in na. O b'a la. I ɲɛ bɛ nin seere toro min na. Tiɲɛ. Nin fana ye denkɛbaliya fura. Nin de y'a fura duman dɔ ye, a bɛ dilan nin de la. C'est à dire, furaw b'anw fɛ yan, hali ɲinini t'a la. Walahi. N'i y'i siri an na, i b'a sɔrɔ. I b'a sɔrɔ. La ilaha illallah, la ilaha. Sekonda ni malebeya tun bɛ diɲɛ sababu ye k'an baro maaw fɛ, u ka dɔnni sinɛ k'u nafa n'a ye. La ilaha illallah. Ayiwa. Nin de ye koronintifɔn ye. Koronintifɔn don. Koronintifɔn. Ayiwa. O de ye nin ye. Walahi. Ni mara bɛ maa min na kosɛbɛ, nɔrɔ in na, i ka to k'a tobi k'i ko n'a ye, k'i kunkolo ko. Ayiwa. Ka to k'a ji min. E maratigiw. Mara bɛ maa ɲɛ dagoya. Siga t'a rɔ. K'i kunsigi bɔ. Ni maa min nɔrɔla in na, i bɛ to k'a tobi k'a mɔ. K'i ko n'a ye. Ayiwa. I ka mara b'i ba. Mara bɛ maa ɲɛkɔrɔlaw ŋɛɲɛ. I ɲɛkɔrɔ, i ɲɛ b'i muɲamuɲa, i b'a komi fɛn ɲɛnamaw b'i ɲɛkɔrɔ. I kunsigi b'i kɛ i b'a fɔ i bɛ fɛn ɲɛnamaw minɛ. Mara b'o de kɛ maa la. A b'a kɛ dɛ. N'i nɔrɔla in na, i ka mara na ban. Pewu. La ilaha illallah. Nin ye ŋɛɲɛka ye. I ɲɛ bɛ nin min na, nin ye jiriden ye, jirimasa don. Tiɲɛ. Nin jiri in. Ayiwa. Ni maa min ye nin baara, a bɛ baara nafoloko la, a bɛ baara du ka fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa. O daliju, an b'o to gundo la. La ilaha illallah. La ilaha la ilaha illallah. La ilaha. Nin jiri min filɛ. Ayiwa. Ah, i m'a feere bɔtɔ ye. A bɛɛ bɔra. A bɛ fɔ nin ne ma ko lɛnkɛ. Nin ye lɛnkɛ ye. Nin de ye lɛnkɛ ye, dɔw b'a fɔ dinga. Siga t'a rɔ. Ah, nin ye yirimasa ye dɛ. E Baharu. N'i ye nin ye yɔrɔ o yɔrɔ, jiri min kelen bi san 400 balo, Siga t'a la. hal'a kun t'a dimi, o de ye nin ye. Lahi, siga t'a la. Donc si sɔrɔli ani kɛnɛya. Ayiwa. Ka sɔrɔ kɛ, a bɛ bɔ jiri min na, nin de y'a jiri ye. A bɛ fɔ nin de ma lɛnkɛ. Lɛnkɛ don. San 400, a jiri kun t'a dimi fiyewu, nin de don. Ayiwa. Bon, jiri wɛrɛ si ti o cogo in na diɲɛ kɔnɔ. A tɛ ten. Ni bana ye san 200 sɔrɔ, a bɛ bin. A bɛ bin. Ni sira ye san 100 sɔrɔ, a bɛ bin. A bɛ bin. O tuma na, nin de ye lɛnkɛ ye. Ayiwa. Kabi ni dugu in sigila. Ayiwa. Dugu in bɛ yiri min taamasiyɛn. Ko hali maa kun ti na bitɔn ji t'a kɔrɔ. Ala ni jinɛw fɛ, nin yiri in de ko bɛ Ayiwa. K'a jiri bɛ kɔfolo cɛ mɔ ye, k'a tɔgɔ ye lɛnkɛ. Lɛnkɛ don. Ɔ, depuis dugu in sigira Mundugu la, kungo kɔnɔ, nin jiri min filɛ, mais a lajɛ, hali nin yɔrɔnin la, a tɛ PCR bonya. Ayiwa. A tɛ hali mɛtiri tilancɛ bɔ. A t'a bɔ dɛ. O tuma na, ale cogoya de ye nin ye. Tiɲɛ. Ale bi san 400 kɛ k'a sɔrɔ hali a kunkolo t'a dimi. Walayi, siga t'a la. O tuma, adamaden ka si. Ayiwa. Ala ka si d'i ma. K'a kurakuraya ni kɛnɛya ye. Ayiwa. Ani nafolo ye. A bɛ bɔ nin yiri in de la. An k'o bila gundo la. Ala dɛrɛ. Maa min ni a ka ko ka gɛlɛn. Ayiwa. Nin jiri in de don. Ni. N'i ka ko ka gɛlɛn, jiri min falenlen filɛ nin ye farakolo kan. O tuma, nin ne y'i ko jiri ye. Hɔ, nin y'i ko jiri ye. Ayiwa. Ni maa o maa ye nin labɛn sɔrɔ, i bɛ to k'i ko n'a ye. Tiɲɛ. U m'a fɔ i ka ko ka gɛlɛn maaw bolo wa? U na sɔn. N'u ma sɔn, waati bɛɛ Ala na doni da u kun, u na fara i la. E Baharu. Ɲɛ bɛ nin na. Nin fana ye kɔnɔdimi gɛlɛn, nin de y'a fura. A fura de bɛ bɔ nin na. Ni maa min ye nin kari k'i ko n'a ye, nin jiri nin de ye, a bɛ fɔ nin de ma jiri saɲɔ. Jiri salen dɛ, njɔbɔ min bɛ falen o rɔ, o de ye kɔnɔdimi gɛlɛnw fura ye. O tuma, n'o bɔra a la tugun, Ayiwa. gɔgili, kɔnɔrɔbana gɛlɛn si tɛ yen Ayiwa. ko gɔgili tɛ se k'a kɛlɛ fana. Gɔgili, nin de ye gɔgili ye. Nin don. Est ce que i y'a faamu? O tuma, nin bɛ kɔnɔdimi gɛlɛn bɛɛ furakɛ. Ayiwa. Ni maa o maa y'i fasa nin ma, i ka kɔnɔdimi, i ka kɔnɔrɔbanaw, a bɛɛ bi ban. Pewu. An ka yɛlɛ nin fɛ. Nin bɛ bɔ maa minnu ka du da bɔ mɛn k'a bila tilebi yolo rɔ. Ni tilebi yolo bɛ don i ka du kɔnɔ, ni tilebi yolo bɛ don i ka bon na. Ayiwa. O tuma na sa, o tigiw Naam. ani butigi minnu datigɛ bɛ ka bila tilebi rɔ. Ayiwa. Tant que ni daga n'i m'a don i ka so, i bɛ fɛn sɔrɔ dɛ. Ayiwa. Nka i tun kan ka min sɔrɔ, o ka ca o ye. O ka ca ye dɛ. N'i ye dugu o dugu minɛ ka taa, Ayiwa. kini ni ɲuman, dugu min sira ɲɛsin bɛ kɛɲɛka ni bani, i b'a sɔrɔ minnu da gɔn bɛ si kɔrɔn na, olu de bɛ lafiya. Maa minnu ka butigi da gɔn si tilebi rɔ, a tigi bɛɛ bɛ nagasi. O bɛ nagasi dɛ. I bɛ feere kɛ foyi. Ayiwa. Waati bɛɛ tɔɔrɔ bɛ na. N'i ka so b'a cogo la fana, waati bɛɛ kungo de bɛ cun i kan. Tiɲɛ. I bɛ so jɔ se yɔrɔ jɔrɔ. Ayiwa. A tɔ bɛ kɛ maaw furakɛ i di. Siga t'a la. Yiri min b'a ko bɛɛ ba, Ayi. a bɛ bɔ nin de la. Nin don dɛ. I y'a faamu? A bɛ bɔ yan de. Tiɲɛ. Kulusi b'a la, tu bisimila, jinɛ karafe, wɔkulɔ karafe, su karafe, karafe jugu karafe. O dira jɔn ma? O dira ne karisa ma, k'a don mun da? K'a don bana jugu da, k'a don jinɛ juguw da, Ayiwa. k'a don kɔlɔlɔw da. Ayiwa. Kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ, nin y'o tɛmɛnen ye. Kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ, nin y'o tɛmɛnen ye. O tuma na sa, daga a bɛ don nin de la. Ayiwa. Fɛn fila bi k'a la, o ye jumɛn ye? O ye gundo ye. N'i ye nin fɔ sisan, u bɛ t'u sugu bɔ ɲu la. Eh, A b'a ladɔn, u b'a kɛri k'a fili. N tɔnkɛ. Bari a sisi, n'i y'a jɛni dugu kɔnɔ, a ye komi i ye subaw détruit. Ayiwa. N'i y'a baara a la sisi a tɛ se ka don hali maa jugu tɛ se ka don i ka du kɔnɔ. Allahu akbar. O de ye nin ye tan. Ndɔnkɛ. N'a baarala a cogo la. Ayiwa. I y'a faamu? N'i ye nin baara hali maa jugu tɛ se ka don i ka du kɔnɔ. E dun ko dabali jugukɛla y'an sɛgɛn, i b'a sɔrɔ i m'a ɲɛɲini. I m'a ɲɛɲini dɛ. Seko Amadu. Seko Amadu de filɛ k'a fɔ nin jiri in de ye o de ye, a bɛ fɔ yen ko ndɔnkɛ. Tiɲɛ. Walahi nin jiri wa kelen nangelenni bɛ sigi yiri min na o fana don. N'a den mɔnna n'i farati k'a kari ni kunkolodimi sɔrɔ ka bɔ o ti furakɛ f'i bɛ sa. Aya. O de ye nin ye tan. O tuma na o jiri nangelenni bɛ sigi ale de rɔ. Aya. O kama jiri in ni nin ladɔn baara la n'i ko surɔnbɔw juguw baarada la minnu ɲɛ tɛ ne ye. Aya. I bɛ to k'a wusu sɔgɔmada fɛ tasuma rɔ ka t'i ka yɔrɔ la. U bɛ fara i la o. Pewu. N'u ma fara i la u t'a tiɲɛ jɔ dun. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Yiri ye. Nin ye garisɛgɛ yiri a fila filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, dɔ in ye cangarajɛ ye. O don dɛ. Ni nin donn'i ka so, i furumuso ye dɔgɔ ɲinini ye ka na finsigi Ayiwa. ka na bi i ka so, o bɛ maa garisɛgɛ siri tewu. Ɔ mɛ dɔ min filɛ nin de bɛ garisɛgɛ dayɛlɛ n'i tora k'a kari k'i ko n'a ye. Ayiwa. Kuma min na ntɛnɛndonya fɛ wali pali yɛrɛ ba pewu. Ayiwa. O de ye nin ye, a bɛ fɔ nin ne ma ko kɛrɛkɛtɛ. Kɛrɛkɛtɛ. Nin ka jugu pali ma, kɔnɔrɔbana yɛrɛ fan o fan nin ne b'o ban. Ayiwa. Ni maa o maa nɔrɔla in na, Tiɲɛ. i ni kɔnɔrɔbana ti ɲɔgɔn ye bilen. A ti ɲɔgɔn ye. O fura de ye nin ye. Ayiwa. Kelen n ye yiri min yira a la sisan ko cangarabilenni, a bulubilenni filɛ. A bulubilenni ye nin A ye. fila de filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, jɛman filɛ, nin ye jɛman ye, cangarajɛ. Siga t'a la. U tɛ ju kelen na dɛ. U tɛ ju kelen na. Ninnu maa gɛrɛsɛgɛ siri, hali k'i talo a la a bɛ siri. Ayiwa. A bɛ komi bali ye. Ɔ nka n ye cangarabilenni ye, ne bɛ gɛrɛsɛgɛ foni. Siga t'a la. N'i sɔmina a la k'i siri la bɛɛ, e ka nɔrɔ in na dɛ. Ayiwa. I k'o tobi. I to hali jamana kɔnɔ i k'a f'i somɔgɔw ye k'u ka a dɔ ci i ma, i k'i ko ye nafolo fura ye. Ayiwa. Gɛrɛsɛgɛtigiw ka baara bi kɛ nin ɲɛji de la, npekujɛ ɲɛji. Nin don dɛ. Ni nin ɲɛji bɔra k'a baara, i ka hayaw sɛbɛn ka k'a la. Sige. Walahi basa dɔ bɛ yen kungo kɔnɔ, u b'a fɔ ko dragon. Basa farama in f'a bɛ kɔrɔn fɛ. A bɛ kɔrɔn fɛ. A ka fari ta. Kosɛbɛ, dragon. N'a baarala k'a jala k'a mugu kɛ nɔ k'a baara. Ayiwa. K'a haya k'a la, i k'i wusu n'a ye. Tiɲɛ. Ayi maa ti y'a ka kabila rɔ, min an bɛ se k'i ba ti nafolo rɔ. Baharu. O de ye nin ye o. La ilaha illallah. Nin de ye n daba kunba ye. Ayiwa. A bɛ fɔ ne ma ko n daba kunba dugumɔjɔ. Ayiwa. Nin kulusi filɛ. Ayiwa. Ni maa min b'a fɛ ka nin daga don, i bɛ taa fini bɔ pewu k'i biri nin kɛrɛfɛ. Ayiwa. K'a to i bolo la, tu bisimila ye kungo sogo rɔ ŋɔyi dunu. Lɛya dununtu ko ne k'a fɔ. Ayiwa. Ne y'a fɔ. A y'a di sama ma, Ayiwa. sama ma se k'a fɔ. Ayiwa. K'a di dagɛ ma, dagɛ ma se k'a fɔ. K'a di sama ma, sama ma se k'a fɔ. K'a di minɛnw ma, minɛnw ma se k'a fɔ. Ayiwa. A dira ngoloni ma, ngoloni ma se k'a fɔ. A Ayiwa. seginna ka na n'a ye, k'a gulo jɔ in ka na, k'a gulo ne ka na, ko n k'a fɔ, n ye dunni in fɔ, k'a Ayiwa. sɛbɛkɔrɔ fɔ. Tu tu n'o kɛra i bɛ nin fosi. Ayiwa. K'o fili i kɔfɛ. Hey. Ka nin fosi. K'o fili i kɔfɛ. Ayiwa. Ka nin fosi. K'o fili i kɔfɛ. N'i ye cɛ ye, i koli ye. Tiɲɛ. Ni muso don, i bɛna laban yan, o naani ye. Tiɲɛ. I b'i ka fini don i ka taa. Ayiwa. N'u ko t'i ba dɛbɛli la, u bɛɛ bɛ sa ka ban. U ka dugu la. Allahu akbar. Ilaha O yiri kelen in. O don. Darɔ kɔrɔti bɛ dilan min na nin don. Tiɲɛ. Darɔ kɔrɔti. Darɔ kɔrɔti. Ɔhɔ. Ayiwa. O kulusi an k'o to gundo rɔ. I bɛ t'o kulusi tu ka bere in tigɛ. Bari n'i y'a fɔ sa, u bɛ maaw fiyɛ k'a ban. O b'a kɛ dɛ. Jamana in na, i na maaw ye ɲɛjiw bɔ mɛ ɲɛ yeelela k'a to ɲɛkɔlɔw salen ye ten. Walahi. Ɲɛngɔ kɔnɔ Siga mɛ t'a la. bɛɛ fiyɛlen ye. Ayiwa. U bɛn'o de kɛ mɛ ne tɛna d'u ma. A tɛ di. N'i y'a bere tigɛ. Ayiwa. Jalasun min ɲɔgɔn b'a kelen na, i b'a kulusi tu sa. I bɛ t'i jɔ jalasun in tilebilanfa. Ayiwa. I bɛ bere in gɛrɛ ka don. N'a ye bulu minnu bɔ, Ayiwa. minnu dabirila, o y'a sɔrɔ i ɲɛ datugulen de b'a keru. Ayiwa. Ni bere in donna a tu la, Ayiwa. ni jalabulu min bɔnna, ni min dabirila, Ayiwa. o ye fura in yɛrɛ ye. O don. Ni mun dayɛlɛla, o Ayiwa. de y'a lakari ye. Siga t'a la. Donc i bɛ datugulen ninnu ta k'u bila u da mɔ. Tiɲɛ. Dabirilenw, Ayiwa. i b'u bila a da mɔ, dayɛlɛlen i b'u bila u ka mana rɔ. Ayiwa. O tuma i bɛ sɔrɔ ka taa Ahan. ka taa dabirilenw forongi. Ayiwa. N'i y'a forongi, haya mun kan ka k'a la, i Ayiwa. bɛ sɔrɔ k'o tɔw k'a la. B'a k'a la. Ni ko dɔ tɛmɛna i ni danfɛn dɔ cɛ, Ayiwa. ka tigi y'i degun, Ayiwa. i bɛ sɔrɔ ka nin mugu, a mugu dɔ k'i da, i b'a wele kana taa a yɛrɛ kɔ koyi, a wele telefɔni la, karisa alo. Ayiwa. Ɔ o tuma i ye min fɔ, min bolo su i ɲɛ la, ɲɛ bolo su i ɲɛ la, Ayiwa. ɲɛ bolo su i ɲɛ la, n'i y'o fɔ, Ayiwa. n'a y'o mɛn a tulo la, c'est fini. F'a ka fiyɛ sa, n'a ma fiyɛ, Ala ti yafa a ye. Allahu akbar. An kana kulisi in fɔ. Ayiwa. Mɔgɔw ma ɲɛ. Ni maa min ɲɛji bi suuru, Ayiwa. maakɔrɔba dɔw ɲɛji de bi suuru a yɛrɛ ma. O bɛ kɛ dɛ. Bɛnbɛ fara filɛ, n'u ye nin bɔ Tiɲɛ. ka to k'a a tobi, ka to k'i ɲɛ ko a la sɔgɔma. Ayiwa. Ɛ, o y'a bannen, a ɲɛji bɛ ja. Ɛ, dɔnni bulon. Ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha. A bɛ fɔ nin ne ma ko kungo manaw, n'o ye sijan ye. Ayiwa. Nin min filɛ nin ye, maa minnu bolo kɛ ne kɔnɔ ni susiri b'i k'a kɔnɔ, a daga bi don nin de la. Ayiwa. Nka sijɛ ani maa minnu denmisɛnninma si b'i jɛ, Ayiwa. a daga bi don in na. Tiɲɛ. N y'aw de f'u ye yan, n ye a furaw de bɔ k'u bila n kɔrɔ. Bɔra dɛ. Sijɛ bɛ maa min kunsɛgɛrɛ, Ayiwa. ani sijɛ bɛ maa min yɛrɛ ɲɛfɛ. Ayiwa. N'i m'a ko, Ahan. Ala ka sijɛ kɔrɔ, sijɛ o t'i sɔrɔ yen. A t'i sɔrɔ yen dɛ. Ɛ, Baharu. N'o y'i sɔrɔ, a b'i sɔrɔ bana cɛrɔ. Ayiwa. La ilaha illallah. La ilaha. Ilaha illallah. La ilaha illallah. A bɛ fɔ nin ne ma ko zobaraŋɛni. Nin ye Nin de ye zobara ye. Zofara don dɛ. Zobaraŋɛni de ye nin ye. Ayiwa. O tuma na sisan, nin ka jugu fɛn ma kosɛbɛ. Tiɲɛ. Ɛɛ, dugumafɛnw waati o sera, Ayiwa. u bɛ nin mugu nin baara k'a mugu kɛ seri la, u k'a min. Ayiwa. O y'a bannen ye. Pewu. La ilaha illallah. La ilaha. Ne ma ko beretɔri. Nin burutɔli ye. Nin de ye beretɔri. Nin don. Beretɔri ye jumɛn ye? Filakan de don. E ɲɛ tɛ misiw senyo dadadalen la ɲɔgɔn kan, i ɲɛ tɛ yɔrɔ si la ni misi senyo tɛ yen. Siga t'a rɔ. Nin buguri mugu in bɛ cɛ, nka fɛn min bɛ mago ɲɛ o la, o haya ye, Ah. n'i y'o f'u ye, o ti bɛn, an t'a fɔ dɛ. N'i y'a i b'a fɛ i ka du ka bonya ka kɛ maatigi du ye, Ayiwa. a bi sɔrɔ yan de. N'i y'a bugurimugu baara, n'i y'a kɛ maaw koliji rɔ, Ayiwa. i ka du bi bonya, walima i ka da bi fa jama la waati bɛɛ. Ɛ, A bi sɔrɔ beretɔri de la. Ayiwa. La ilaha illallah. Adamadenya ye sababu ye. Maa ti kɛ fɛn ye sabu kɔ, maa ti bɔ fɛn nɔ sabu kɔ. N'i ye maa ye ɲɛfɛ, o b'a sɔrɔ i ye ɲɛfɛla ɲɛɲini ka to ɲɛfɛ, ka to kɔfɛ ka tɛmɛ ɲɛfɛ, o b'a sɔrɔ i ye ɲɛfɛla ɲɛɲini. Maa dɔw dolo bi fiɲɛ fɛ, maa dɔw dolo bi sanji rɔ. Minnu dolo bi sanji rɔ, olu ka gɛrɛsɛgɛ waatiw sera. An b'o la sisan, jumaden b'o la, alamisaden b'o la, samediden b'o la. O kama san kuru bɛɛ, juma sanji nata ka ca, don bɛɛ ta ani alamisa. A ye dɔnni ɲɛɲini koyi. Siga t'a rɔ dɛ. Alamisa don sɛmiyɛ fɛ, n'i ka ko dɔ da bɛn o ma, a b'a kɛ ji rɔ. Siga t'a rɔ. Ɛ, dɔnni bulon. Juma don, n'i ka ko dɔ da bɛn o ma sɛmiyɛ rɔ, a b'a kɛ ji rɔ. Siga t'a rɔ. Wa samedi b'o cogo kelen la. Samedi bɛ ten. San bɛna don cɛw la, nka don fila min fɔra, a t'o bɔ. O don fila in, o don saba in, Tiɲɛ. o de ye sanji nadenw ye. Maa minnu bangera o don, u ka gɛrɛsɛgɛ waati, an b'o de rɔ. Ayiwa. An bɛna se jiri min ma, nafolo fura don, Ayiwa. bana fura don, funu fura don. Ayiwa. Nin jiri kelen, a bɛ fɔ nin ne ma ko nɛrɛ. Nin ye nɛrɛ ye dɛ. Nin de ye nɛrɛ ye, wa na ka di. Ayiwa. Sumala bɛ bɔ a la. A bɛ bɔ a la. Nɛrɛkolo de bɛ bɔ in na. Siga t'a la. A fuga narɔ ka di. Ayiwa. A bɛ kɛ kɔntɔw jigi ye waati dɔw. Ah. Kɔnɔrɔ joli fura don. Ayiwa. Tansɔn fura don. Nin jiri in kelen min filɛ, nin mɛ bi bɔ nin na. Ayiwa. Kɔnɔrɔbana fura don. Tiɲɛ. Kɛrɛdimi min n'u b'a fɔ pneumonie, Ayiwa. o fura bi bɔ nin na. Han. O tuma na, Ayiwa. hali jiri bana min filɛ o la jamana in na, n'u b'a fɔ coronavirus, Tiɲɛ. min bɛ se ka dɔ ɲɛ a bana in na diɲɛ kɔnɔ k'a sɔgɔsɔgɔ maîtriser, Ayiwa. o de ye nin jiri in ye. Nɛrɛ. Nin ladɔn Han. dɛbɛli bɛ yen, n'i y'a kɛ nɛrɛ ladɔn na, k'i ko n'a ye, k'i wusu n'a ye, Ayiwa. i ka sɛgɛn banna. Pewu. Walahi. La ilaha illallah. K'an baro, Ayiwa. k'an nisɔndiya. Siga t'a rɔ dɛ. An n'an kuma an yaala wulada in na, Walahi. an badenw ɲɛ, Siga t'a la. ka dalilu d'u ma, ka fɔ k'u ye maaw k'u baro n'a ye. Ayiwa. An ti fama, ma fama cogo la bele. Abada. Nka jiri kelen mɛ yan, an t'an kɔ don f'an ka nin nafa d'u ma. Ee, a bɛ di koyi. Nin jiri min filɛ, a bɛ fɔ nin ma ko ngiliki. N'i taara sirabaw rɔ, a turu m'olu rɔ yen. Ayiwa. Ɔ, ani ngiliki ti kelen ye kosɛbɛ. A bɛ fɔ ne ma ko sangeɲɛ. Kosɛbɛ. Ɔ, nin sangeɲɛ min filɛ, n'i ye nin turulen ye yɔrɔ o yɔrɔ, Ayiwa. o yɔrɔ ye duguba de ye. Masakɛ du de bi turu ye. N'i b'a fɛ k'i ka dugu siri, Ayiwa. sigi yɔrɔ o yɔrɔ, n'i taara sangeɲɛ sun sɔrɔ, i ka buguda siri o yɔrɔ la. N'o kɛra kaban, o bɛ kɛ masakɛ dugu ye. Ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye. Amina yarabi. An tun bɛ ka an kanubaw baro Ayiwa. bi wulada in na. Siga Ni t'a la. Ala sɔnna, an tɛna fama o ma. Seko tɛ- Amadu Sidibe, Baninko Amadu. Ni don sugonkan ni malifinya tɛna. Dɔnni ye sababu ye. Walahi. Ni maa min y'a ɲɛ sɔrɔ, i b'a ɲɛ ye. Siga t'a rɔ. N'i y'a ɲɛɲini, i b'a ɲɛ sɔrɔ. I b'a ɲɛ sɔrɔ. An n'an kuma an baro. Ayiwa. An bɛ yɔrɔ min na, an bɛ tufin de la. An bɛ tufin na. Mundugula ani awa farada cɛ. Ayiwa. An b'o kungo kelen de kɔnɔ. An bɛ. Ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye. Ami. Ala ka banaw ban. Ami. Yarabi, Ala k'an sutura. Ami. Ala ni Ala kira bonya kama. Ami, ami. Salli ala nabi. Salim, Ala ko dugawu jaabi. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Ni kunya ni sɔgɔmadu ye, Banugo Amadu, Sugonka ani malefinya tana Mundugula farada sabu ɲuman. O la, a kun bɔra bi wulada in na ka diɲɛ baro jiri kan, nafa min bɛ jiri la bana furakɛ la, nafa min bɛ jiri la mɔgɔ ɲɛni na, nafa min bɛ jiri la kɛnɛya sira kan. O kunna, a kun bɔra bi wulada in na ka na diɲɛ baro ɲɔgɔnya jiri kan. Jiri sɔgɔmadu, ale bɛ jiri de dɔn. Ala ye jiri dɔnni de di a ma. O kunna, a ko dɔnni, walahi, a bɛ o de ɲɛfɔ diɲɛ ye. Dɔnni, a bɛ o de ɲɛfɔ diɲɛ ye. Ala ye min kalifa a la, a t'a dogo fiyewu. O kunna, an ka page filɛbaw, n'o ye Kalifatulayi Media, ka se Banuwa Media ma, ka se Kibaru Bugufiyɛ ma, ka se groupe Sɔgɔmadu kanubaw ma, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Maa o maa y'an su nin page ninnu kan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw marahaba k'a fɔ aw ma ni ne kun y'an bɔlen bi wulada in na. Asalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu. Baramuso ka grillade polaman bɛ yen, wa forokolama fana bɛ yen. Wa nafa kelen min bɛ grillade pâte la, aw b'o kelen sɔrɔ grillade poudre la, k'aw ka sogo, jɛgɛ o ni nɛgɛmafɛn wɛrɛw mariner k'a sɔrɔ aw ma musaka caman bɔ. Nko tobiliko la nɔgɔya fura, o bɛ baramuso kelen pe de bolo. Baramuso.